te Mamadu fenete fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum bi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي على تنوكا بركدا كسالي دنفع ولا صهر ما كانوا محمد أنا سمعوا أني محمد يوتكون يغني فوق تاجودون سي على كنن أو بلا جنين أجمع كل سنة ما ينفع بيواجهوا كنا كنا أمي كوديفار جامنا ككرن كريالا وكفابالا أبيجا وككنا مين يبوربوي أسلاميات دمتوعن sar bulu faraba min be no ken la dala sango san u be alakira sallallahu alaihi wa sallam aleka bangeli nyenaje kene ba min sigi min kara nyina ka be marsi kalo san ba fla ani muga min kene konnana abijana la min bela jelen kumbe no wala saka farau kan kan ni baraba inke barakun folo ankramo imam idris fofana kala seliye min sorolola anga je ka nyama daw fe kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam salim bangeni sigi kunye ode odo ina fo an yake ka tema salo awo wallahi awun dibe alafu wallahi mbal make ambi fe galla menike wati jante ay bawon nga kuma de ko su kelente tilabo atabo de awun dibe alafu awo salo an sigila kere ngaya ka dugo ke nyoye nam ko ala sanwara irana awo nga salo ngo odoina kana bla bila nam ma hake min sarakon ala de ba dado mo hake min gera fotoy nam ala de bo do mo hake min dona morgula halibi asube morgula ala de bo do mo hake min seun karila ko bolo kari ala de bo do mo hake min deselendo banana bi ni mama dema muni mamu deme hala otisega jido udala ala de ba do wallahi me anine ala ye sona kanga dugo jabi kambo salongola kana ambila bila wallahi aunde kanga alafu aunde kanga alafu ambanyi ne alafe ala miye nyina ira anna sanwera be ala bolo ya rabbi ala ka ira anna amin ya rabbi sanwera be ala bolo ya rabbi ala ka ira anna amin ya rabbi ambade o kofe anga tembe minga noye mauludu nam mado ne hakilila mauludu kafo abe daga ate daga antemana o degré ka wallahi utoy anto niveau kan tuguni wallahi afofana no oteyo mauludu be daga ate daga ante anti tunde nagla o dablala ngam mauludu muyere de do kuma woni yende wallahi lanyini ye muye mumbe ka kono mumbe fwa kono kewale jumende be no de be ke mauludu la no ode be siga ke ko abe daga ate daga mauludu yere mu mumfendo kuma bende no te igoni be qur'an laje ko ni ka dese kolokoto ka fako mauludu ya haramu ye igon to bo qur'an ko kono o ti boye fi o ibe hadisa fuye ga dese ko mauludu ya haramu ye idina bo hadisa ko kono a ti boye ay ati boye fi o de la Traoré kuma u chayara mauludu ko ina farana sa ba madan de ya wala wala no Cheikh Ousmane madan Haydara bi goni jiya kono bengara kan ko akan nga ko bida amindo al bid'atul hasana ko bida amindo ko bida nyumonde do angara ma fote ya ne ma son fieu abada wallahi billahi lame mauludu bida ne ma son bida ko redi femin no maye ala kirala ama kuma kan mogo yere ma ke anyena kwa dajira uka parce que ni kira ye min vo sunna na kira ga fole sunna ye aye min ke mogo nyena nga ama mogo blala wo sunna ye
mɔgɔ dɔ ya a waleya kɛ nka a ma kuma kan ko haramu don a y'i da ja kan o fana ye sunna ye mais k'a fɔ mawuludu k'o ye bida ye ne ma sɔn a bidaya de ma haramu ko in de dan tɛ yen i bɛ n lamɛn kosɛbɛ i bɛ n lamɛn fɛn min n'a taamasiyɛn ma ye ala kira la a ma kuma a kan mɔgɔ yɛrɛ ma k'a ɲɛna ko a da jɛlɛw kan an karamɔgɔ dan ye o ye mun ye o ye bida ye o ka kuma bɛ nin de kan ko kira m'a kɛ a m'a fɔ mɔgɔw k'a kɛ ko sababa minnu fana tɛmɛna a ma ye ko mɔgɔ dɔ y'a kɛ kira ɲɛna ko kira da jɛlɛ a kan mais fɛn jumɛn de ko don kira bangeni buɲani wa kira m'o kɛ kira bangeni buɲani kira m'o kɛ an karamɔgɔw kira y'o kɛ dɛrɛ bilahi kira y'o kɛ i tulo ma jɔ wala alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam silama ko u janto ala ka kira bange dona silama ko u janto kira yɛrɛ bangena min kira yɛrɛ ye jɔni a fa ye jɔni a ba ye jɔni a y'a ka ɲɛnamaya kɛ cogo di a ye mun fɔ an ɲɛna kira ka kɛwalew a n'a ka kumakanw kira ka tabiyaw silama ko o janto o la ka tila ka ɲɛfɔ silamɛw ye musow ye cɛw ye minnu ko olu ye silamɛw ye bɛɛ ka se ka faamu sɔrɔ o la o ye wajibi de ye o ye wajibi de o ye wajibi de o yɛrɛ dama tɛ dɛ ala ka donba o donba n'a bɛ ala bolo ni koba kɛra don dɔ kɔnɔ k'a fɔ a lakaleli n'o bɛ se ka nafa ɲɛ a lakaleli n'a bɛ limaniya di a lakaleli n'a bɛ silamɛya ji di a lakaleli n'a bɛ diinɛ dɛmɛ o lakaleli yɛrɛ ye ala yɛrɛ de y'o fɔ an ɲɛna o ala de y'o fɔ an ɲɛna mais ala ko ala kirama kuranna kɔnɔ wa zakirhum bi ayyamillah kuma in faamu dɛ ala ko ala kira ma ne ala ka donbaw ko baw kɛra don min kɔnɔ kana ɲina i ka to k'o fɔ mɔgɔw ye kuma in faamu dɛ ko Fofana sigila tabali kan ko a kumana a lamɛn kuranɛ aya de bɛ kan k'a fɔ ɲɛna de ala ko ala kira ma wa zakirhum bi ayyamillah ko ala ka donbaw ko baw kɛra don min kɔnɔ ni o lakaleli bɛ nafa ɲɛ n'a bɛ limaniya di n'a bɛ silamɛya dɛmɛ ala ko kira ma a ka to k'o lakale silamɛw ye mɔgɔw kana ɲinɛ a kɔ fiyewu ala ye kira yamari de ko a k'a kɛ nin kuma in lamɛn dɛ n'a y'a sɔrɔ ala ko kira ma donba minnu bɛ ne ala bolo kana ɲinɛ o kɔ fiyewu a lakale mɔgɔw ye o ka se ka limaniya sɔrɔ ne bɛ silamɛw ɲininka yala donba jumɛn de bɛ yen don min ka bɔ ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangene lakalelen ye o bɛ min donba tɛ ya ala kira bange donba tɛ wa donba tɛ don tɛ diɲɛ kɔnɔ don tɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka lakale ni don min ye k'a fɔ e bɛ se ka nisɔndiya nin don in ye ko nin ye ne ka donba ye min ka bɔ ala kira bangene o don ye don jumɛn o don ye don jumɛn o kumana ala k'i ma o a ko ala kira ma kuranɛ kɔnɔ ko a kana ɲinɛ fiyewu i b'a dɔn nin ye yamaru de dɛ an karamɔgɔ nin ye fiilul amru de dɛ fiilul amru de nin ye kuma ninnu lamɛn dɛ saraliki o de la ne b'a f'i ye ni mɔgɔ min ko mawludi ye bida ye walima haramu don a bɛ ne bana de ne bɛ se ka n yɛrɛ ɲininka o kumana a bɛ kɛ ka kuranɛ jumɛn yɛrɛ de kalan o juste sabula mawludi tɛ dɔwɛrɛ ye o ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan n'i ye anw lajɛ sisan n'i y'an jate mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ mɔgɔ min bɛ se ka a yɛrɛ dɛmɛ diinɛ sira kan ni mɔgɔ wɛrɛ ma ɲɛ a ma mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 10 a si tɛ se ka bɔ n'a yɛrɛ ye fo e de ka ɲɛfɔ
mais angara mo ne go eski akakawa amunu ye silamaw ye akakawa amunu ye imamu ye akakawa amunu ye karamaw ye mogo munun ko dara alala ko dara kirala obe seli aunde kofe obe sundo na anga kumakande obe ta higila na anga kumakande me kira mi yere ye uka kira ye no ode be ladegi kira Muhammad o kira yere bangena min otado kira yere joni ye otado abato ye joni ye otado afato ye di otado abalolo min otado asara min otado yala akaka silama gudaje okanwa akaka billahi ne ya dabo kamadi kalanden kura do nananga kala yoro la kuma lamede kalanden kura do nananga kala yoro la o ya sura akorola asibe dogo daga ta sambi nanna subhanallah o bara nga fo aye seli damla kaja sam goy abe seli abesu akaja sam goy abe seli abesu ne go mbalma muso kirere bangena mi agone ma Madina ngala kira bangena mi ako Madina billahi nye do nyawo kira bato ko di atado Allah akakawa esge akaka wala ibaye anga dina were mogo ango munun ni ambe chenche anu oludi chenche anga dina were mogo ibe jatimina ke no oluga demiseni wo demiseni na ye santambo ta nyininga oga dina kungola aba damna a azed fa laba billahi aba benye fi me amunu go an ye islamawi an den de be sora an fe ango an ye islamawi den de be sora an fe ka balo an bolo fo santan samugo sambisaba sambinani kira min na ale yere kanga o de labato ka soroga alaga hina soro o kira bangena min atado o kira bay jone atado eske akaka o de la niya jatimine anye qur'ana fla ko sabe toro min ba anka dekum min ba anka qur'ana fla baliado anyeka billahi kela misani be dina kona qur'ana fla balia anyeka wode be ganga nana kele be note ko donan timate kela fiew ko donan fla te kele jango karamogo fla ala kira bangena min afatulami afaye joni abaye joni kirera bangena domina mugo kana nyina okode silamo aka nyina maya mugo kana nyina odoko ko donna flate nyon soso fie ko tibe atike fie wallahi ni sosoli yera ola qur'ana kilinde qur'ana de blela kerafe hakilaw tara qur'ana blela kerafe hakilaw tara tangi ni karsa kote ambe saninga hale no ni ala tamabe ambe saoka odama bo iye kurana aya kele mindima eka ni yera kelen laje ni yera kele iba laje ala yera ko ala kirama ne ala ka dombaw ne bi ya maru kira donwo donye ne ala ka dombaw kana so mo be nyina ko ala kira Muhammad kira ide ni kuma ilama billahi ni ya jatimine ma ba ta fo ayembunya abese ya mo ba ta fo ayembunya me ka soro ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kira bawo kira batemena kira ye bega bunya ira ayra kuma kana amakaya ala kira Muhammad kira num bega bunya ira aka kuma kana aye Musa bunyaira aye Isa bunyaira aye Idrisa bunyaira aye Adama kira o kira temena ala kira e bega bunyaira me kira ma ayera ga bunyaira do ora ibe jatmina ke ala ko kira ma kana nyina mi yamaru ne ala ka dombaw anye fo mgowi o nyefo le wajibi kira ka wodela ala kira ye kira o kira temena kira ya bega bunyafo me Adama sa ayera tama amase aratama me aya yere anani tamaje ni kodoye ni jatimine kira ya irana wallahi aya irana no kodom yo odoye jume kira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabaw ya jatimine
lendi o lendi kira be tile suna o ye ala kira wele sabula olu tɛ se kɔrɔfɔli la o ka ala kira ma anw ye jatimina kɛ lendi o lendi e be suna kira an bɛ fɛ k'i ɲininka o yala o su in kun ye mun ye e fɛ ala kira ko cogo di o ye ala kira ɲininka de sababu y'a ɲininka ala kira ko cogo di ala kira ko ma a ko zaka wilidu to fihi lendi de do nye ne kira bangena o de kɔnɔ lendi do ne kira bangena o de kɔnɔ o de la ne kira be sun don lendi o lendi n bɛ diɲɛ dumuni kɔ pewu ka ala barikada ne bangeli kama ko dɔ ne man ka nin faamu wa mais kira to man bon ni ale ye o ma fisa ni ale ye o u daraja man bon ni ale ye fiyewu mais a yɛrɛ ye kira ninnu bɛɛ ka bonya fɔ mais a da ma se a yɛrɛ ta ma mais a y'a yira kodɔnnaw la ka diɲɛ dumuni kɔ pewu a si bɛɛ lendi kira tɛ dumuni kɛ k'a yira kodɔnnaw la ne yɛrɛ bange do ka bon koyi o kama n bɛna dumuni dabila lendi o lendi ɔ kodɔnna minnu bɛ yen hali ni kira m'a fɔ hali ni ne kira m'a fɔ a ka n bonya n ye dumuni dabila don min bonya kama aw k'an k'a dɔn o don ka bon tiɲɛ wa nkalon aw k'an k'a bɔ o don ka bon o ye dɔ ye n balimakɛ i tulo ma jɔ i b'o to yen kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitab min bɛ wele i b'a lajɛ el bidaya wa nihaya ibn Kathir i bɛ kitabu in lajɛ hadisa min b'a la wulibali don hadisa in tɛ sɔsɔ dɛ mais ala kira ko o hadisa in na kila ka hiji laban don kuma in lamɛn n'a b'i bolo i bɛ taa filɛ kila ka hiji laban don ala kira Muhammad nana ni bigan 100 ɲaamɛ 100 a nana ni 100 nga kira ye 63 de kantigɛ a y'i bolo bɔ a tɔw la ni kira mana kelen min da parce que an bɛɛ b'a dɔn ala kira si ye san joli a si ye san 63 a y'o de bali ɲɔgɔmɛ kelen a b'o kantigɛ a ye ala sɔnna ka ale labalo ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma ka ale lana diɲɛ kɔnɔ yan k'a ka mission sabati a bolo o san kelen min n'a y'o balo a ye ɲɔgɔmɛ kantigɛ o la a nana ni filanan ye ka ala barikada n ye san 2 min sɔrɔ a y'a kantigɛ san 3nan a y'a kantigɛ n ye san 4 sɔrɔ a y'o kantigɛ n ye san 5 sɔrɔ a y'o kantigɛ ka ɲɔgɔmɛ kantigɛ fo 63 o san kɔfɛ a kira ma san wɛrɛ yɛlɛma ni ye bida ye n b'aw ɲininka ni ye bida ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ bange ni barikada ala ye ale yɛrɛ ka bigan kantigɛ fo 63 an ka kantigɛli sera o ma a sera o ma an ka kantigɛli sera o ma ɲaamɛ 63 n'a wari dila i ma i bɛ étage jɔ i bɛ du jɔ bilahi mais kira ye nin bɛɛ de dépenser de ko ala a barika ne yɛrɛ nali kama n baloli kama sunbaku tile ma bɔ o ko de kɛra an bolo haramu ye k'o ta o haramu dɛsɛ ka tila ka kɛ bida ye k'o ye bida ɲuman mun b'o kɛ bida ye mun b'a kɛ bida ye kira yɛrɛ ye baara min waleya ni kodɔn ni bonya bɛ ka yira an na an ka se k'o baara waleya o bɛ kɛ bida ye mun b'o kɛ bida ye an karamɔgɔ o bidaya bɛ bɔ min a tɛ ka kɛ bida ye o kira yɛrɛ ka kɛwale de nin ye a tɛ ka kɛ bida ye a yira ale de la mais ala barikada bɛɛ n'a kɛwale don bɛɛ n'a kɛwale don parce que ala barikada la e bɛ se ka jɔn ka hɔrɔnya nin bɛ se ka fantan dɛmɛ nin bɛ se ka dɛsɛbaatɔ dɛmɛ dɔw bɛ se ka wajulu sigi bɛɛ n'i ka ko kɛcogo barikada la dɔrɔn i bɛna baara min kɛ dɛ a kana ala ka sariya sɔsɔ a banna ala k'an bɛɛ sababu ma o la ne y'a f'i ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bangeni dalu n'an tora kuranɛ kɔnɔ ka to hadisa kɔnɔ hakili yɛrɛ tɛ sɔn a ma ko bida don jango ko haram ko kuma o bɔ yen o dabila
mauludu bida kira bangini bida era de bida is no kira bangoni konte sikat ay wat sika kew ala asawaga de wallahi atisika ke atike de ala gambe sabama amin ya rabbi mbalmake ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam salim ala kote qur'an kono wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin wala wala koy mbalmake ibin lame ko sabe ibina don abe emi ngono ko maulude bidaye bida ko kuma tede haramu ko ni to foblew haram ko kuma tede bidaye o bla bidate ote koy ote bidate femi ndalube qur'an na mumbo ke bidaye mumbo ke bidaye femi ndalube qur'an o ke bidaye wa ala ko amma qur'an kono wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin nin kuma illa meda ala ko amma qur'an na kira wallahi ne alama eki foy kama fo dam fem bele jelenga hina soro hine rahma ala mode fo ala ko miki foy kama fo dam fem bega hine okay no ya ala kuma kai ala ko makurana kono ale makire ki foy kama fo ene nega here fo anga be anga kelenya anga hina nyona anga ke fakelen bakele ambele jelenga ke hera soro je ani lakara ko ay kira ci ode kama wallahi menin na ya soro kira ci kunye ka ke hinaye ka di ambele jelema ni kira ka mauluru nyina mayali wala maka nusonja kira bangeni kama ni haramu do abe daga itloma jo ibina mesisa abe famwa ala mafo aya chika ke hera ya mawa aya wera ala laje ala ko chokoti la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna anzabi la shadid ala ko amma qur'ana kono ay ni kuma labe billahi ala ko amma qur'ana kono silamu ninna ala ye hereke awi naw sonna ga ne ala ga here barkada kan ne ala wale nyimondo ne ala kalena ala ye kalen kan de blala ko la ala kalena de akuma keto ala ko amma ko ninne ala ye hereke awi silamaw na ye mbargada nkalena inyere ka bunyena mba jidini here were nga wala in kafartum aye kuma min faraka wajati mina de agonga wala in kafartum ninne ala ye here ke awye amma songa ne ala bargada amma songa nusonja wala in kafartum aw bana o herala kake nusongwe kake balawi kake nyesisi kwe ka banne ala ga herema malmake ninguma lame ala ko na bana ka kafiriya inna anzabi la shadidun aga banko fe mina ni balawi ngalena ne era ka fangana o kabu malmake ni lame de wallahi ni mini dem ala ko amma aya folola kuma lama aya folola ala ko ale kirechi kake here kada ambema aya werela ala ko na ale here ke anye nanya bargada abanji ni here were nga naye ale ka here fitri waleya ale ba nyanga tala minga gelega tema beka ko kuma ne ala ye here ke anye ne ala ye bunya ke anye ne ala barga dale wajibe ne balma ne ba unyinga o hele jumende be bunya jumende be korda jumende be ala ye mindi amma min ka buka de makira nalika obebini abebini ala ye hele jumende ke mumuni min ka bone ala kira dile abebini do ala dunko nale ye hele ke anye na man sonjaga ale bargada ko ba nyangata ko kuma anusonje kira wajibi ni ba kala bi nyangata billahi la yubaddalu alqawlu ladayya kuma te fale ala fa abada ibani fam chokoti ibado ni yoroina mauludi te bidate dre amma sura ke bidaye re iblala la kiga ala barkada femna e gatla ka foko mabida obuna famu jumende be ela atashi don ala gambe sababama amin ya rabbi
Kurana kono ala ko ma anya bargada nanya bargada abanji dinga nan kafirela ako bala ko bonde anya boy Kurana aya warala ala yemin fo ulame ala ko ma Kurana kono ibe suratul Yunus laje suratul Yunus ibalaje aya biduru ani sigi suratul Yunus aya biduru sigi ala ko amma ko ya ayuhan nas qad ja'atukum ma'izatun min rabbikum ya awmago wilibali yemi soso choko tala fi nalikere awma kabo amayo wajulu fendo min bora awmayo wa shifaa'un lima fi sudur o wajili kam min nanani furode do fenna min be dusukuna abo furake yani wajulu gana hasidiya be dusukuna yani wajulu gana nyangoya be dusukuna yani wajulu gana jeneya ngani ajuya be dusukuna shuyani ngani ajuya be dusukuna sina ya ngani ajuya be dusukuna yani wajulu gana fewo fe min bi dusukuna ala ko kira nali ninga kuma awfe ko ala kota kira kota woda be ke furaye ka do dusukuna fewo fe ye jugumay ga be bale ka boy kari man famude ala ko wa hudan wa rahma wa kanda sirado wa hina dado lil mu'minina mu'mini be min dara alala amba wala tane ka fo kenen ka jonjon taraka di ma chesirle ma mun ka wuli ka jo buena kosobe islamiyat de meto ansar barawla ka sigi dawla fukata si kenen ale demba ka nisondia kuma uma min sorolo la anga je ka nyima daw fe wala damin dilane ma yo kufi masali ke chogoye nani ye aforo ibikini tegata kabla ikini senungu samfelala aflana ibi numa tegata kabla ikini senungu dugumalala asabana iba masaya kana sengurula ananna ibe senjugu ke oke choko kelenna assalamu alaikum wa rahmatullah c'est sunagale tan aforo suran do kalani walma aya do kalani surat fatiha kofe aflana iki joko lu kala asabana taya folo kalani anana taya flana kalani aduruna siko flakeli aworona sami ala liman hamdal foli imame fe walma ke nasiba awolo flana kalanka gundo yorom na kanka gundo ashegi na kalanka bange yorom na kanka bange akonotona ika soli ke kira mamaru kaneman kishibai atana la wakbar be suna fona keraram kibaru waradam diani maole seri chemfen etain aforo ni yerala ki kambo ki to se la seri chena aflana ni Dominique ki to se la seri chena asabana ni minike ki to se la seri chena anani na ni no bolila ki to se la seri chena alors na ni seri shurutu do to etuguboro ma seri chena aworo na ni tolike farida la kabo seri farida la seri chena aworon flana ni kumana seri konona na makeni seri glana e seri chena ashegina ni la magari shaya seri konona na seri chena akonotona ni seri nyona gere jidi seri ka seri chena atana ni suna do to ituguboro ma seri chena aketo bala salamu alaikum seli ale le ka bon silamɛya jɔsiw na seereya fila kɔfɛ ni mɔgɔ min ye seli jɔ hakika la i ye diinɛ jɔ ni mɔgɔ min ye seli to ye hakika la i ye diinɛ to ye sabula seli bɛ mɔgɔ bali ka bɔ tiɲɛni ko ani kɔnko ma salamu alaikum waladam dilane ma o le ye nunzira ye 8 a fɔlɔ aida a filana bangejoli a sabana kafiriya a nanna denmisɛnniya a loruna fatɔya a wɔɔrɔna kiri a wolonfilana sunɔgɔ a segina ɲina salamu alaikum waradam dilane ma sunna seereya fila kɔrɔ ye mun ye ka sabatili kɛ ala ka alaya la masa min ka se kɔrɔtani bɛ ani muhamɛd ka nabi ɲumanya nɛma ni kisi b'a ye o fila ka laɲini de o kafoni bɛ
ka baya kɛ silamɛya kan hadisu sherif. Wala Adam dira ko mɔgɔ ka kɛ ten mun ye mɔgɔ min ye toli kɛ farida la ka bɔ sɛrɛgi farida la mɔgɔ min ye toli kɛ farida la ka bɔ sɛrɛgi farida la a b'a ka sɛri kɔsɛgi ka kɔn sɛri wagati gbɛrɛ ye mɔgɔ min ye toli kɛ farida la ka bɔ sɛrɛgi farida la a b'a ka sɛri kɔsɛgi ka kɔn sɛri wagati gbɛrɛ ye. Ne ka walada ye min ye danga sɔrɔ yɔrɔ 3 a fɔlɔ mɔgɔw sigiyɔrɔ a filanan mɔgɔw ka sira a sabanan mɔgɔw ka jita sira. Walada min dila ne ma o le ye seriji farida ye. Seriji farida ye 7 a fɔlɔ ŋaniɲɛ siri a filanan ɲada koli a sabanan borokara koli ka da nɔgɔnkuru la a naaninan k'u masoyali ka taa kɔfɛ a loruna sen 2 koli ka da senkuru la a 6nan ka tereke a 7nan ka lateriya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Walada min dila ne ma o le ye ji sanima ye. Ji sanima o le ye ji ye ji min ka sani a yɛrɛ kunna n'a bɛ se ka fɛn gɛrɛ saniya a ma yɛlɛma ni foyi si ye ka bɔ ji mankutu 3 la. Tayamamu farida ye 7 a fɔlɔ ŋaniya siri a filanan dukolo sanuma sɔrɔli a sabanan dukolo gosiko fɔlɔ a naaninan ɲɛda masayali a lona bolo ka masayali ka bolokɔnɔdenw cɛ bɔ a 6nan ka teliya a 7nan seli ka tugu tayamamu na. Ko sirama jama bɛɛ ni so yarabi an bɛ Ala fo k'Ala barika la. O ye ne ta ka kɛ marraine ye a diyala n ye a bonyana ma an bɛ sɔli caya Alakira Mamadu kan sallallahu alaihi wasallam yanni an bɛ foli se yan an n'an sɔli caya kira kan an b'an ka sirifikɛ yɛrɛ fo ko Hayidara hali bi sababu caman bɛ Ala fɛ Ala ka kan ni silama bɛɛ ye Ala ka garizɛgɛw foni an b'an ka fofana yɛrɛ fo ka barika la sallallahu rasuli. Allahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ fɔlɔ ka mɔgɔ min fo o le y'an karamɔgɔ ye ale min kɛra nin kɛnɛ in sigi sababu ye n'o ye karamɔgɔ Hayidara ye Seyid Sherif Usman Madan Hayidara an b'a fo fɔ bangɔni na k'a ɲini Ala fɛ sijan kɛnɛ lafiya labanko ɲuman Ala k'o da n'a ka denbaya ma jugu ti ban o la Ala kana jugu se o la Ala k'o kisi jugu dogo n'a bangeni bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma Ala k'o latanga. O kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo n'o ye an ka conseiller ye n'o ye Idriss Fofana ye an b'a fo danti foli min na a bɔla ka baaraba min kɛ sisan n'o ye kalanden cɛmɛni kɔ an b'a fo danti foli min na ka se ka walanda d'olu bɛɛ ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ka lɔnni jidi ani ansar karamɔgɔ fɛn o fɛn n'u y'u sen la karamɔgɔ sennɔyɔrɔ la an b'u fo danti foli min na ka duwawu k'u ye Ala k'u bɛɛ kɔrɔta Ala k'u ka lɔnniw jidi o kɔfɛ an bɛ Kozim fo ka quartier limamu fo ka cɛkɔrɔbaw fo k'an ka vieux chargés fo k'an ka président d'honneur fo an b'u fo danti foli min na cɛkɔrɔba minnu bɛ quartier kɔnɔ yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ka duwawu k'u ye kɔfɛ kalanden minnu yɛrɛ ye kalan kɛ an b'u fo ka duwawu k'u ye u ka lɔnni Ala ka jidi Ala ka baraka don u ka lɔnniw na sécurité ni organisation an b'u fo danti foli min na diplôme min dir'i ma k'i k'a minɛ ni bolo 2 ni barika ye siga t'o la ŋaniya yalo ni ye diɲɛ ta ye nka saraba o bɛ masajan baalu bolo siga t'o la dɔrɔn o fana an b'a ɲini Ala fɛ diplôme min dir'i ma Ala k'i fanga se Ala ka ne ɲina fiyewu diplôme min dil'o kɔ Jalo Waraba ni diplôme min dir'i ma k'a yira la ko cɛsiri b'i la ko hali bi k'i ka dɔ fara cɛsiri kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka cɛsiri caman fara cɛsiri kan Abdoulaye Fofana Waro ye section du président an b'i fɛ ka na kɛnɛ kan na ne ko ye na lɔ ɲɛfɛ o ye fana tɛmɛ ala ka
bara nana kunche nanga karamogo baka la seli no e Oustaz Alassane Traoré ay dakurnya flamin la seli ke kene kono anga je ka nyama daw fe ambe ak Haydara fu wallahi as-sayyid Cheikh Ousmane Haydara ay dem sene mun kolo ko do dafe ni yuye busanti wutu ko marfati wutu ko ba kenil liman yadda fanni ala koy ka shidun dala kasro ba ta ere mi yew bini fembece iba do ko do be duguma minti yere fangay sikatala dingulu mangle deñ ma soro ko gele et puis ala ma desse deñ man lana de ay ala ma dewne desse la deñ ma fabriquer la wallahi to lungulu ala badla la mo chena ka che sentola ana na bola sini ay abando ko nufle sinde dimashi ayu fle kola musumonu kola transparence siliponi mimbala bekenema kaba ko di logi mimbe no ganga sudurai o kembe mana ya ka noraka ka a farko formu bebla kenema abana saw Salamia kala nyini ndo an be min no fe o ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam yi salib ibe Salamia be yininga ala kira demsu jumadi de la ka fato ni mini jibu yi ate kira demsu jumadi ye bodi do ka bo kenema yo sebani ye mi ate roshi ba ale re mi ye kire ni ma ya ale re ma ya ka sukoro o suna o ye o bomi islam lama awa gorodo ya bomi on do non tisel ay mais abasi la mode la mode ame kuma ambo fe kuma dola o ko demsen non gere wula ku lakala da madiyan la wallahi kacaya fannu bu kun fe kacaya wallahi le wotle ke bulbul ni musa khanyina nu furla ko den nu gere ñu na ko lakala nu furla furbe ke cukudi o gangu fo bu cukudi o gangu baw bu cukudi ya nu manzaw flow o kanga ni mo minga la dana na kanga adlan cukudi ni mi bangi soro akanga la dina cukudi ayu lakala wala akana beke ku kanyonga ka ke mana film fleur yoy meto ka fo wajul la me film fleni o be titiri min bla slemo ko sokono iba ler fla be ta ler mina no e multi binan durdima o be film fi ko be kuma ben ani balmaya kan dore ta ka be kuma juguya de kan ko juguya man ka be kuma kan way o be mi sebe kenema yode mais film yere atete me multi kelenga ay ado to bore tabo o film me multi kelen me mi o ba to balmaya la o ba to balmaya kuma la o ba to besraka o be film yirla mo manga juguya mo nga nyumane ke o ba to de lare kata chene musul langolumbo kame ka nyoko mine film mili lay o langolo pian multi kelen singon dama o de film yi film bana ato beziru idem senu idem ko mi ara serege o de film yi ato beziru abe wo buto le ladigi kenema wo to le ladigi kenema kana dima o de kama an kumala an karamogo as-sayyid Cheikh Ousmane Haydara mamina ayini barada mina ay fondation min di ko kira kuti ko ala kuti o de be wele ko al bay'atu ala al-islam ay do vengoro ayay anyefo mo woy mo ma ko yufum wallahi ala sona mo bula jinati ko kala masisa dem sa ko no kagole de kabini dembe bokono barala slame be banno gani din aketa ni dem bangila abe yini fe ika fandu dina kana son lungolo
e denmuso kelen pe walima e denmisɛnnin kelen pe de bɛ kɛnɛma bɔgɔ la kulusi tɛ ala dulokita la n'a wulila n'a ye a t'a ta dɛ ɲɛ bɛ denmisɛnnin minnu na a 100 min tiɲɛna a 100 80 bɛɛ ta ye lamɔ ala lajarabi bɛ se ka yaala a dɔw bɛ ta k'i yɛrɛ bolo dan o dɔw tɛ lamɔ i bolo mais a 100 o 100 80 bɛɛ ye lamɔ lamɔ diɲɛ ɲɛnamaya bɛ daminɛ ni tulonkɛ ye innamal hayatu dunya la'ib an baw kuma min na ni den b'i bolo kuma dɔ a bɛ to ka maga bɔgɔ la a bɛ to ka bɔgɔ tulonkɛw kɛ a bɛ tulonkɛmisɛnninw kɛ bɔgɔ la u bɛ ɲɔgɔn boliboli kɛ a bɛ to ka boli ka yɛrɛ e yɛrɛ sigilen kan o tɛ baasi ye ni den m'o kɛ yɛrɛ a bɛ degun dɔɔni sɔrɔ a b'o kɛ k'a kunkolo lafiya dɔɔni n'a bɔla la'ibu la a bɛ taa lahaw la innamal hayatu dunya la'ibun wa lahaw a bɛ taa lahaw la i b'a lɔn cogo di ko den na lahaw la n'i ye wari bila n bɛ kan ka lamɔ de fɔ a ye tan a bɛnna lɛri min na a lɛri ɲɛna ni y'a sɔrɔ mankan wulila mɔgɔ min bɛ ɲɛna o bɛ taa ni dɔ ye so a ye sunɔgɔ dabila kuma min na ni den donna lahaw la i b'a lɔn cogo di n'i ye warimisɛn bila n'i ye 100 bila ani jeton caman n'a dola a bɛ loro sama ka bɔ a la walima a bɛ tan bɔ a la wari minnu ye kumaba ye a t'o ta minnu ka dɔgɔ dɔɔnin a b'o ta ka bɔ a bɛ taa bibi jouer walima a bɛ taa biw jouer walima a bɛ taa don fɛn wɛrɛ la k'a dun ka sɔrɔ i m'a d'a ma kana filɛ ko wari in ka dɔgɔ dɛ o waati den ka ko ɲɛɲini o wele kana jɔn k'a d'a ma a yira law ko mɔgɔ tɛ wari ta yɛrɛ ma n'a ma d'i ma hali n'a ka dɔgɔ n'i ɲinan'o kɔ i den bɛ wuli ni mun ye ko ja wari ta yɔrɔ yela ka ban wari ma di yan a ta yɔrɔ sɔrɔla a bɛ ta yɔrɔ min na a yɛrɛ ma o ɲɛ sɔrɔla ka ban o ye lahaw ye n'a bɔra lahaw la a bɛ taa mun na zina la masiri wari ta yɔrɔ yela ka ban a kan ka don mun na sisan a b'o ɲɛ ɲini sisan o y'a sɔrɔ si bɛ kan ka kɔrɔbaya dɔɔnin law bɛ daminɛ janfolikaw a si la a bɛ daminɛ den san 7 lɔnnibaga dɔw ko ten o de kama kira sallallahu alaihi wasallam ale Muhamadu ani diɲɛlatigɛ bɛɛ bɛnn'a kan ko n den sera san 7 a don ko dɔ da fɛ silamɛya ko ko a don seli la a ladabu i hakili to a la diɲɛlatigɛ ko ko a tɛgɛ minɛ ka taa don kalan na ala kira ye nin fɔ san ba caman hali faransɛ kalannaw b'a fɔ k'a denmisɛnninw don école la san 7 i b'a bɔ yɔrɔ ɲini k'a ɲini a bɔla kira ka kuma de kɔnɔ kira ko n'a sera san 7 n'u bila dɛbɛ kelen kan cɛ ni muso wulila dɛbɛ kelen kan a y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ye musomanninw law danna ka cɛmanninw law danna n'u bɛ ko ɲɔgɔn fɛ ɲɛgɛn kɔnɔ a kana sɔn ma bilen a k'a to musomanninw ka ko u danna cɛmanninw ka k'u danna denmisɛnnin san 7 est-ce que mɔgɔ bɛ fɛn bɛ n'olu ye layɔrɔ la wa non u bɛ kan ka lamɔ kana de n'u ɲɛma tigɛla ka kolon k'u to ɲɔgɔn kan est-ce que a tɛna degun s'i ma oui a bɛ degun se donc kira ko fu dan fu la sira kan sani k'u si a ma san 7 n'a kuma sera ka fɛn ninnu kɛ wari sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔla ka sɔrɔ a tɛ kɛ ni gɛlɛya ye a bɛ wari don mun na zina masiri la a bɛ taa wari in don masiri la i bɛ sɔn kuma min na kulusi min b'a la o bɛnna ka ban kulusi jigila wari sɔrɔla o a b'a don fɛnɛ min ka d'a yɛrɛ ye denmusoman ta o ta ye kola ye sirerikademɔni don olu fa ninnu b'a kana wari sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔla ka ban hali bile lani b'i fɛ ko denmisɛnninya lo a bɛna bɔ zina la a bɛ taa tafakoro la waso sira ka waso ɲɔgɔn na ni terimuso karisa ye den sɔrɔ ɲamɔgɔ den sɔrɔ fo n fana ka dɔ sɔrɔ
ni ye kɔnɔ la dɔ den na ne terikɛ lo fo n fana ka kɔnɔ la dɔ den na concurrence ala sɔsɔ o y'a sɔrɔ i bolo bɔ denko la pepe a mɛnna i bɛna sɔrɔ kuma min na k'i bɛ kɔse sisan ka denmisɛnninw kɛ ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ o y'i bolo da a mɛnna alisilamɛw peut-être i tatɔ bɛ laban ka don moriw kan san nasi ɲini ka k'u kɔnɔ n m'a fɔ nasi tɛ tiɲɛ i ya mais n'i tun ye silamɛya ka ladilikan na mɛn ka baara kɛ dɔɔni hali n'a tiɲɛna a tiɲɛ yɔrɔ tun bɛ nɔgɔya dɔɔni i tɛgɛ tɛ bɔ a bɛɛ la an silamɛw n'aw nana so kɔnɔ n'a fɔra i ye don o don ko i den fitinin san 7 san 8 ko a y'a bolo don mɔgɔw posi la ka mɔgɔw f'u ye i sogo k'a la so dɔw bɛ yen i bɛ taa lɔ so kɔnɔ i jɔlen kuma min na i b'a ye den bɛ boli ka na a tɛgɛ don i posi la i b'o siɲɛ caman an baw n'an faw tɛ kuma dɔw bɛ yɛlɛ bolo b'a kɔnɔ jɔn y'a di ma o b'o kɛ yɛlɛ ye yɛlɛ ko tɛ dɛ i den nin ye son formetɔ de sisan sen bolo a y'a tɛgɛ don posi minɛ ese a kan k'a tɛgɛ don ye a man k'a tɛgɛ don ye mais anw bolo o de ye tulonkɛ ko ye k'a sɔrɔ adamaden wulitɔ de don a wulitɔ de don mais an bolo denmisɛnniya don parce que hakili dɔ b'a la ka ban ko mɔgɔ sa m'a bolo doroki kan fɛ a y'a bolo posi fɛ a y'a dɔn fɛn dɔ bɛ bila o kɔnɔ ka ban dɔ bɛ yen i bɛ n'i lɔ lu kɔnɔ n bɛ kan an ka defo de fɔ tan i bɛ n'i lɔ dɔw ka lu kɔnɔ a bɛ to baro la i b'a essayer ka tulonkɛ dɔ den fɛ i b'i tɛgɛ kɛ k'a bɔ ko tulonkɛ a yɛrɛ bɛ tourner cɛkɔrɔba ma ka tɛgɛ minɛ i kun a b'a kɛ dɛ paraw même a b'a boli ka taa i dogo a ba kɔfɛ u tɛ kuma ni den mago satɔ ta dɔ bɛ yen a b'i nɛni a bɛ mɔgɔw fa nɛni ka boli ka don so kɔnɔ ka maaw bangebagaw nɛni ka boli ka don so kɔnɔ a ba bɛ yen walima a fa bɛ yen minnu ka faamuya ka dɔgɔ o bɛ yɛlɛ solomani kɔnɔ e da ka di i da b'i se ko ma e da ka di dɛ a da b'a se ko ma a b'i n'i cɛ se ko ma a sigi a kɔnɔ a m'a fɔ a bɛ minnu fa nɛni na aw m'a fɔ k'a da ka di wa a b'i to jama na lon dɔ k'i yɛrɛ fa ni ba nɛni o lon i bɛ wuli k'i bɛ mankan kɛ mankan ko tɛ dɛ a ye minnu fa nɛni kun e fa ka fisa olu ta ye yan a ma k'i yɛrɛ ɲɛnɛ yan mɔgɔ bɛ ladabu di mɛ o de b'a ma f'u ye ni mɔgɔw ka ansar dini faamu diɲɛ problème t'an sari bilahi n'u k'a to denmisɛn ninnu ka kuma ka fara o karamɔgɔ kan diɲɛ bɛ sira sɔrɔ mɔgɔ dafalen tɛ yen dɛ nka dɔ bɛ k'a la a bɛ dilan a bɛ dilan an dɔgɔmusoninw de bɛ fila dɔrɔmɛ la fila dɔrɔmɛ Abidjan mɔgɔw tun bɛ wari bɔ ka sunkurutigɛ kɛ o banna a yɛrɛ bɛ wari bɔ k'a d'i ma de mɔgɔ mɔgɔ ni dugawu b'i kɔ sunkurunin bɛ wari d'i ma de u bɛ wari de d'i ma lamɔ tiɲɛna cogo min na karamɔgɔ karamɔgɔ ka duloki bɔ k'i lɔ ba y'a ɲɛ n'i ma tubi ni ala min mago sa fiyewu ala bɛ kungosi min ma sigi ni min don dɔ la ne taatɔ wajulu la dugu dɔ la ne sela gare la san mobili ka wuli ne wulila n bɛ fɛn dɔ ɲini k'a san minnu bɛ yɛlɛ ni monturu ye gare kɔnɔ ne jɛ ani feerefɛn ninnu a caman bɛ kamalen dɔ bolo monturu ni minɛnw ani lɔ ne ma a b'a jira ne la ne bɛ kun ka a bolominɛnw filɛ sunkurun dɔ gɛrɛla ka na ma fɛ a ko a ma ko a ka 40 d'ale ma cɛ ko 40 tɛ yen ne bɛ n ka monturu filɛ la a ko sabali a ko 40 tɛ yen a ko kado tɛ o a ko kado tɛ a ko i bɛ se ka 40 di yan an bɛ taa ɲɛfɛ ye i bɛ taa a juru sara bon na 40 cɛ kasi la ne ko e nalen kura lo e bɛ jɛ an ka fara an kan yan
akashila le billahi akashila binani ni ye muso dɔ den binani an b'aw bɛ yan muso min bɛ jigi ka bange kɛ den natɔ ni minnu ye muso kisɛ ye olu bɛ hunɛ de u b'u ɲin sigi ɲɔgɔn kan de fɛn fɛn bɛ yen n'i ka fɛgɛ dɔɔni a bɛɛ bɛ kule de o den wololi ka laban denmisɛnninw bolo 40 20 na a bangeli ye mun ye wajulu dɔw bɛ yen n bɛ fɛ u k'a ta nin tɛ tɛtiri bɔla n bɛ kan ka diɲɛ bana de f'u ye mɔgɔ bɛ den wolo de den wolo den ka n'i ta ka bɔ tile la ka suma ma gɔni ye mais denw de bɛ n'i ɲu suma la k'a bɛ tile ma gɔni ye est-ce que o bangeli ye nafa ɲɛ ye a wolo ye mun ye ye n'i ma den lamɔ anw ye ne bila senga kira sallallahu alayhi wa sallam ala kira kumala mɔgɔw fɛ den bɛ lamɔ cogo cogo fo ka taa kɛ mɔgɔ ye a y'a bɛɛ fɔ k'a ban pewu silamɛya fondation a y'a kɛ baya ye ko ninnu tɛ mankan ko ye karamɔgɔw ka sigi k'a lajɛ quoi baya ko ninnu tɛ ɲɔgɔn sama ko ye hali y'a kɔlɔsi hali ye karamɔgɔkɛ min bɛ baya so yɛrɛ la a b'a sɔsɔ dɔ de kama peut-être dɔ man d'a ye o n'o tɛ ale bɛ misiri min seli n'a mɔgɔ bɛɛ kɛra son ye a t'ale yɛrɛ arranger o a b'a sɔsɔla dɔ de kama n'o tɛ n'i y'a ka misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ kɛ jɛnɛya kɛlɛ ye n'o ma tɔgɔ wɛrɛ wele ale yɛrɛ la a b'a fɔ ko a bɛ muruti ni dɔ ko i ma ko an k'i dɛmɛ k'i yɛrɛ dilan ka mɔgɔw dilan k'a den ma kɛ n'i ko i tɛ o tiɲɛ de minɛ i tɛ se i datugu nka n'i ko i bɛ la ka tiɲɛ kɛlɛ hali ni jinɛw farala kan i tɛ se i tɛ se dɛ Fofana filɛ ka an ba minnu lakalan ni Fofana mana ya karamɔgɔlama dɛ a nana wari ɲini la Abidjan yan mais jɔn de kumala kamalen fɛ k'a karaba ka don i na k'a ka ɲɛnamaya kɛ nin na a Seyid a Sherif Usman Badani Hayidara a ye kamalen ka ɲɛnamaya fankelen bɛɛ di Ala ma k'a ban pewu n'alo ma tɛ a bɛ wari cogoya lɔ an ba minnu y'u ka baara bila ka na sigi k'a kalan lamɛn o bɛ baara yɛrɛ nafa dɔn an dɔgɔnin minnu lamɔna ka don nin da fɛ tɔw bɛ min na o b'a ɲɛdɔn mais ni jɔn ɲɛna k'i lamɔ kɛ i bɛ sira ɲuman minɛ i yɛrɛ ma hali n'i fa ni ba salen don n'i ye denjugu labɛn k'a bila i bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ hali n'i fa ni ba salen don hali n'o m'i tɔɔrɔ o bɛ degun se mɔgɔ wɛrɛ ma i tɛ bɔ a la dɛ i tɛ bɔ a la mɔgɔ b'i miiri kɔ la ka ko dɔw karaba denbaya la a silamɛw a tulo b'an kana mɔgɔ jugu b'i ɲini kuma dɔ ka dɛsɛ a t'i sɔrɔ mais a bɛ sɔrɔ i denw fɛ dɛ bilahi silamɛya jugu bi u mago t'a la an ka débat kɛ bilen u mago t'a la ka na muru tan kama o bɛ datugulen to i da la k'i ka lu ci k'i to a kɔnɔ yen kala sela o la a dɔ ye téléphone ye a dɔ ye WhatsApp ye a dɔ ye Facebook malamuso ye denmuso ka photo minɛ a filɛ ka ɲɛ mun de b'a kɔnɔ a filɛ manamana fili mun de b'a kɔnɔ est-ce que mɔgɔ bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ nin filɛli la ka ɲɛ wa an bɛ kuma n baw fɛ ani minnu bɛ yan ani an dɔgɔnin minnu bɛ yen sani sini u k'u n'u bolo kin u bɛ photo minnu bila Facebook kan u k'a kɔlɔsi u ye mɔgɔ min malo ni nasi dan foyi t'a la walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum yahudiya kafiru mun tɛ diinɛ fɛ mun t'a fɛ u tɛna u to yen nasara mun tɛ diinɛ fɛ u tɛna u to yen fo n'aw bɔla ta kan ka tugu u nɔfɛ a dun tɛ fankelen fɛ i bɛna bɔ ka cogo di o ɲɛ de bɛ ɲini k'a ci i ma n'i ka portable cira bi wajulu ne y'a lawuli sɔsu Fofana ko n ka kuma denmisɛnninw fɛ lamɔ ani baw fɛ u k'a lamɛn ni min b'i kɛrɛfɛ a kunu ko satara de kuma fɛ
Traoré. A tɔgɔ ye di n'i ka portable tiɲɛna n'i ka portable tiɲɛna a silamɛw i ka photo minnu bɛ portable kɔnɔ nin a photo ɲuman n'a photo jugu bɛɛ n'i sɔmina ko portable bɛna tiɲɛ i b'a photo bila ka taa Facebook kan ka portable kura san ka ban k'a photo wulila na o tɛ wa min ɲininka e kan k'a photo bila ka taa min kɛ taga nin ye o a ko m'i ka mɔgɔ dɔ de bolo k'a mara ayi a ko m'i ka bon kɔnɔ de ya a kun bɛ min a kun bɛ i jugu dɔ bolo tan de a b'a bolo koyi a b'a bila ka na i jija dɛ aw ka ja dɛ n'aw kɛlɛla lon o lon a bɛ woloma le a b'a fɔ ko i datugu i photo dɔ bɛ yen n bɛna bila Facebook kan i b'a fɔ ko ala kama a b'a fɔ seli labila i b'a fɔ ko n bɔla o la k'o bila u y'a kɛ mɔgɔ min na n tɛ kan ka ziiri fɔ a ye bilahi u ye mɔgɔ min coro nin na ala wa alamu dɔw n'u cɛw ka gundo u b'a bila WhatsApp k'a ca a muso ɲɔgɔn ma dɔw b'u ta ci u cɛ ɲɔgɔn ma n'i y'a bila ka taa a tɛna bilen o habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidaka yamman ma wa baghidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yamman ma kira ko ma i kanu ɲɔgɔn i terikɛ a kanu ka da niveau dɔ la bi a ko sini a bɛ k'i jugu ye don dɔ a ka ca sini aw bɛ bila ɲɔgɔn na i jugu kɛlɛ ka da niveau dɔ la a ka ca sini n'o tɛ n'a kɛlɛ i teri i bɛ malo dɛ mɔgɔ ɲi bogojugu mɔgɔ jugu bogojugu b'i ɲin sira ɲin ni kun ye an ye Port-Bouye a silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaraba min bɛ yen nɔ u ka laadala mawuludunu min n'u b'a kɛ sango san o de kun ye nin ye min kɛra ka bɛn marisi kalo san 2020 an b'a ɲini ala fɛ dugawu minnu donna ala k'u minɛ basigi ni bɛn ala k'a sabati ka taa se silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Mami mi kira fene bo fene te mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena